Sikatola bani an ka belebeleba min filɛ n'o de El Hadj Issa Sapodi karamɔgɔ bɛɛ fɔ wallahi a ɲɔgɔn ka dɔgɔ jamana in Haidara Kiramode wa Ala ye ko k'a ye depuis Ala ye Mali dugukolo da min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Sikatola de karamɔgɔ bɛɛ fɔ n'a bɔra yan an bɛ yɛlɛ radio la Wilibali don inshallah tiɲɛ de ye tiɲɛ ye wallahi Ala ye min kɛ bɛɛ fɔ ye depuis Ala ye Mali dugukolo dilan Ala fɛ wallahi Ala yɛrɛ y'a dilan Haidara ni ma deli ka kɛ maa ye Kiramode waliju ka duwawu kɛ bɛɛ fɔ ye Sikatola a taara ka furumuso ɲuman min to yen wallahi a bɛ se ka tuma bɛɛ a bɛ se ka hakili to a la Wilibali do dɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye nin de ye Haidara wa an bɛɛ bɛ kɛ ta don dɔ min ka gɛlɛn ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka gɛlɛn Sikatola Ala barika la karamɔgɔ bɛɛ fɔ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn ka ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Sako grand prêcheur billahi la shaka wallahi vraiment an kɔni bɛ Ala fo ni ka barika da Haidara Kiramode Mali maaba kutubu ye Sikatola bɛɛ fɔ taara da sabaw de kɛrɛfɛ Zulfakari Sikatala bɛɛ lajɛlen ka laɲini tun ye nin ye Mali kɔnɔ Ala m'a nɔgɔya maa si ye Ala ma sɔn ni bɛɛ fɔ tɛ grand prêcheur vraiment ni diyara an bɛ min fɔ mɔgɔw k'u janto bɛɛ fɔ yɛrɛ ka denbaya la a ko billahi Sikatola ani minnu yɛrɛ tugulen don a kɔ Haidara u k'u jija wallahi a ka denbaya nam u kana ɲina a kɔ Kiramode tuma bɛɛ a bɛ